A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa salim. Ambi ala fo ka barka da ka soli caya Aminata dinka Muhammadu Rasulullah kisi ni nema ubana so dungoyi. Ya Rabbi ala ka nya dakan. Ala ka fara ayibagaw kan. Foli ni tanni o dilen ko dali masama ka soli ke an kuntigi kan an bɛ an fa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ fo a Seyid Usman Sherif Madani Haidara a n'a ka denbaya a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen diɲɛ seleke naani kan'a la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔ danti foli min na ka foli ni tanni ta ka di ni wagati in na du ani denbaya kanubaga bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ k'i sɔgɔlen don Sherifula TV la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔ ka bɛn ni aw ka wagati cogoyaw ye aw sigiyɔrɔw la. O kɔfɛ bi an ye wele bila maa min ma o ye an balimamuso ye ni o ye Madame Konate Safiatou Sisma, chef de section division promotion économique à la direction nationale de la promotion de la femme. An ni ale de bɛna jɛ bi ka masala ni o ye an balimamuso ye n'o ye Madame Konate Safiatou Sisma n'ale bɛ baara kɛ promotion de la femme économique la o direction kɔnɔ a bɛ baara kɛ yen. Ayiwa an bɛ foli ni tanni ta ka ɲɛsin an balimamuso ma an ka wele jaabili la. An tun ye wele bila ministre ma n'o ye Madame Jara Jɛnɛbu Sanogo ye, ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille. An tun ye wele bila ale ma, ale y'i wasa don direction nationale la. Direction nationale yi wasa don an balimamuso la n'o ye Madame Konate Safiatou Sisma ye. Madame Konate i ni wula. C'est Madame Jabi i ni wula. Somɔgɔw bɛ tɔɔrɔ si tɛ yen. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn. I y'an ka kɛnɛ sɔrɔ a diyara an ye. Yani an ka don kɛnɛ kɔnɔ an b'i foli ni tanni ta k'a ɲɛsin an ka ministre ma n'o ye ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille n'o ye Madame Jara Jɛnɛbu Sanogo ye a n'a ka département bɛɛ an b'u fo. Foli ni tanni dilen kɔ olu ma an bɛ an ka jamana mara ɲɛmaaw fo n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta a n'a ka cɛdenw an b'u fo ka ɲini dali masa fɛ jamana ala k'a suma. O kɔfɛ foli dilen ko e yɛrɛ ma dakuruɲa kelen b'i yɛrɛ fana fɛ ka ɲɛsin an filɛbagaw ma yɛrɛ an ka don baara kɔnɔ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Madame Jabi ni ce i ka ni kumakan na. Ne ka foli belebele ni tanu fɔlɔ bɛ si jɔn ma an daba masa. A filanan bɛ taa an filɛlibaga jamaw ye ka tila ka n ka ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille Madame Jara Jɛnɛbu Sanogo k'a fo ni kɛnɛ in kan ka tila k'a fo ni kɛnɛ in kan a n'a ka cabinet jama bɛɛ. Bamananw ko ko balilen de bɛ ko sudalen sa n'o tɛ Madame Jara Jɛnɛbu Sanogo tun ka kan ka yen na ko balilen de y'a kɛ. N b'a dɔn tubabu ɲuman na physiquement a tɛ n kɛrɛfɛ yan nka n b'a dɔn moralement a b'an kɛrɛfɛ. Ka foli belebele ta k'a ɲɛsin n ka directeur national de la promotion de la femme ma n'o ye Madame Kante Fatumata Jankunba a n'a ka danga Danzeli Kulubali ni direction nationale de la promotion de la femme cakɛda jama bɛɛ. Olu minnu de sɔnna ka bonya ni karama ta ka danaya da ne Madame Konate Safiatou Sisma kan ko ne ka na ni plateau in kan. Foli bada n b'a d'u ma. Ni n bɔra yen ka foli di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka tila ka foli di Mali kɔnɔ cɛba bɛɛ lajɛlen ni musoba bɛɛ lajɛlen ma k'u bonya bɛ nin kɛnɛ in kan
duni bani denbaya ka kɛnɛ k'u bonya b'a la hakɛto bɛ na salamu wa salim an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ni ye o foli kɛ dun ma ɲina n ka foli bɛ Sherifila tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ an karamɔgɔ Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n'a ka limanaw ka tila ka e yɛrɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Madame Jabi i ni ce kanu na n filɛ kɛnɛ min kan kanu de b'a kɛ ni kanu tɛ i tɛ taama anw nɔ an b'i fo i ka ladiriya la foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di n'i ka gwatigikɛ ma Monsieur Jabi ayiwa a diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli kɔma segin ma Sherifila TV ale bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ka diya ka se an karamɔgɔ ma n'o ye a Seydi Usman Sherif Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ayiwa o kɔfɛ an bɛ a yira aw la k'a fɔ bi an ka thème bɛ boli fɛn min kan o de ye i ka dɔn muso ani denmisɛnninw k'olu lakɔlɔsi Mali kɔnɔ ani walasa ka se ka yiriwa k'o lasabati n'o ye yiriwa kuntagalajan ye i ka dɔn an ka denbayaw kɔnɔ n bɛ segin a kan ka muso ani denmisɛnninw k'olu kɔlɔsi Mali kɔnɔ ka se ka yiriwa kuntagalajan fana k'o sɔrɔ an ka denbayaw kɔnɔ n'i m'a faamu la protection de la femme et de l'enfant au Mali. Protection de la femme et de l'enfant au Mali. Quel levier pour l'épanouissement des familles? Akili la thème a faamuya. Ayiwa o kɔfɛ Madame Konate i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille an bɛ don min na i komi bi a ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara kunbaba jumɛnw de ma. Madame Jabi i ni ce i ka ɲininkali na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille a ka baarada kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛsinnen bɛ gafe dilan ni gafe waleyaliw ma ka bɛn ni muso ani denw ni du ka hakɛyaw ye kuma bakuruba la musow ka hakɛ ɲinini musow ni denw ka hakɛ ɲinini k'u lakana k'u pɔtɔpɔtɔ an'u ka yiriwali siraw lafiya da bɛ se ka sɔrɔ u fɛ cogo min na ka tila ka denbaya ɲumanw fana lakana ne ka ministère ɲɛsinnen bɛ o de ma. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cogo cɛ ɲuman in na o kɔfɛ n'i y'a mɛn ko dugu jamana du gwa nin bɛɛ bi fɛn kelen ko fɔ o ti dɔwɛrɛ ye dɛ o bakuruba o ye muso ye sabula muso n'i ye muso ta k'a lajɛ muso ye fɛn belebele ye wa muso n'a ka fɛn belebeleya o fana ma taa ka denw fana kanuni da sabula denw fana bɔra musow de la ayiwa an bi wagati min na i b'a fɔ ko bi i bɛ se ka mun de fɔ an ye aw ka ministériso in n'o ye ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille a ka a bɛ se ka mun de fɔ an ye musow ani denmisɛnninw olu ka lahalaya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin wagati min na i komi an filɛ don min na i ko bi. Madame Jabi i ni ce i ka ɲininkali la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an bɛ yɔrɔ min na bi ka kɛɲɛ ni lahala min ye muso ni denw ka situation ministère fanfɛla la bi ne bɛ se k'a fɔ ɲɛtaga caman kɛra muso ka se yɛrɛ kɔrɔ n'a ka yiriwali n'a bɛ fɔ autonomisation sira kan Madame Jabi caman kɛra o kan
a bina fɔ musow hakili kun bɛ ka sunɔgɔ fɔlɔ bi na musow hakili kununa ka bɛn n'u ka hakɛw ye ɲinini ye sɔrɔ ni yiriwa kɔnɔna na i b'a jate minɛ bi madame Jabi n'i donna du o du kɔnɔ bi i tɛ musoba cɛsirilen si sigilen sɔrɔ ka bolo fila da tigɛ kan i b'a sɔrɔ a bɛ ka dɔ kɛ mun na a bɛ dɔ kɛ k'a ka gwatigikɛ dɛmɛ a bɛ dɔ kɛ ka du dɛmɛ an ka jagokɛlabaw a lajɛ jagokɛlaw bɛ yen bɛɛ tɛ se ka kɛ jagokɛlaba ye mais muso bɛɛ bɛ bololabaaramisɛnninw kɛ jagokɛlaw b'u ta la bolobaaramisɛnnaw b'u ta la i ka taa togodaw la i bɛ taa sɔrɔ an ka togodala musow u b'u ka sɛnɛw la u bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ min bɛ se k'a kɛ u ka yiriwa n'u ye fɛɛrɛ ninnu tigɛ u bɛ tila ka u bɛ se ka kɛ cogo cogo ka ɲɛtaga sɔrɔ muso bɛɛ de wulilen bɛ ka ɲɛsin o ma bi donc yiriwa ani se yɛrɛ kɔrɔ kɔnɔna na muso ka n'an b'a fɔ promotion de la femme caman kɛra o la i b'a jate minɛ kɛnɛya ta sira kan caman kɛra kɛnɛya ta sira fana kan kɛ bi na an ka musow ni mɔgɔ lasirila a tigi bɛ dɔgɔtɔrɔso sira ta ka taa peseli kɛ n'Ala y'a bolo fila ɲuman bɔ a kɔ k'a jiginna a bɛ den ka boloci bɛɛ lajɛlen kɛ ni den banana a bɛ taa ni den ye dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔ a ma gɛlɛya don a la fɔlɔ la olu si kun tɛ yen o musow ka o peseli ani musow ka o peseli kɔnɔmaya kɔnɔna na madame Jabi o kɛra sababu ye ka wolomuso saya jigi kosɛbɛ Mali kɔnɔ denw ka boloci o kɛra sababu ye ka denmisɛn saya fana jigi kosɛbɛ Mali kɔnɔ donc b'a fɔ ɲɛtaga bɛ kɛnɛya fana ka sira kan kalan fana sira kan dun an bɛ yɔrɔ min na bi na madame Jabi i tɛ don dusi kɔnɔ k'a ye ko denmisɛn sera kalandon ye ko n'a ma don kalan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an musolakaw npogotiginin caman de donnen don kalan na bi donc n bɛ se k'a fɔ kana filɛ ko an bɛ waati min na i ko bi ɲɛtagaw kɛlen don an ka o hokumu ninnu na ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cɛ ɲuman in na k'a fɔ an ye faamuyaliba sɔrɔ i ka nin kumakan ninnu kɔnɔna la ayiwa n'an ye jateminɛ fana kɛ an b'a ye mɔgɔ caman b'a fɔ ko ministre de la promotion de la femme, ministre de la promotion de la femme, ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, direction de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, direction de l'enfant et de la famille. Neko nous beka bara bɛ se ka mun de fɔ an ye a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ministère min kɔnɔna la ministère bi ka a bɛ mun de yira a bɛ fɛn jumɛn de yira ko ye ministère ka kɛta ye an ka todunkan na an kelen kelen ka se k'u faamuya. N'a fɔra ko direction nationale de la promotion de la femme n'a fɔra ko direction nationale de l'enfant direction nationale de la promotion de l'enfant et de la famille n'a fɔra direction nationale de la cité des enfants k'a bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ministériso kɔnɔ n'o ye ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille o tɛ dɔ wɛrɛ ye o madame Jabi n'i ko ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la femme i ye kuma ban e m'a fɔ de la femme d'abord o ye muso ye ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille a hamiba de ye de muso denw ani du ka hakɛw ɲinili ye k'a d'u ma k'u pɔtɔpɔtɔ ka yiriwa di musow ma ka lakana fana di muso ni denw ma ka du ɲuman taabolo ɲumanw don du la ministère de la promotion de la femme et de la famille a b'o de kɛ a hami belebele y'o ye n'o dira ka kalan di denmisɛnw ma ka yiriwa sira don musow kɔrɔ
ka tila k'u kɔlɔsi ɲaganta jugu minnu bɛ bin u kan. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin kumakan sanuma ninnu na walasa an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na. Ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille ale ye fɛn min ye. Ayiwa o kɔfɛ i yɛrɛ bɔra sa k'a fɔ k'a ka baara ɲɛsinen don ka musow kɔlɔsi a ka diya ka se denmisɛnninw ma ka taa se du kɔnɔnaw ma. Ayiwa a bɛ fɛɛrɛ jumɛnw de tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka se ka musow ka olu la kɔlɔsi k'u kisi ɲangata jugu minnu bɛ yen n'o bɛ ka an musolakaw sɔrɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an denmusow. Madame Jabi i ni ce i ka nin ɲininkali na. Fɛɛrɛ caman de bolo tigɛlen don ministère de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille fɛ yasa ka ɲaganta jugu minnu bɛ bin musow ni musomanninw kan k'u kɛlɛ. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? Sariya kisɛ minnu talen don gafew kɔnɔ ka ɲɛsin musow ka musow ka ɲagantali ma. A y'o sariya kisɛ ninnu a b'o bɛɛ don ba la. Sariya kisɛ minnu bɛ o gafe ninnu kɔnɔ a b'o bɛɛ don ba la. N'a y'o don ba la dun k'a ta Mali faaba bɛɛ kelen-kelen kɔnɔ ka taa fo Mali dugumisɛnninw na an bɛ kunnafoni ɲuman de cari don o don ɲangata ninnu kan yasa musow ni denw bɛ se ka kisi cogo min na. O kunnafoni ɲuman carili kɔfɛ dun ministère de la promotion de la femme, de l'enfant a ye cakɛda yɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Cakɛda min na n'a ka baarada bɛnnen don ɲangata ninnu kɛlɛli ma. O cakɛda in tɔgɔ ye di? O ye de problème national pour l'abandon des violences basées sur le genre. O tɛ dɔwɛrɛ ye PNVBG. Bi na a kalifalen don an ka ɲɛmɔgɔba dɔ la n'o ye Isufu Bagayogo ye. Ni kɛnɛ in kan bɛ Isufu Bagayogo n'a ka cɛkɛda mɔgɔw bɛɛ fo ka d'a kan u bɛ wulikajɔ min na ka ɲaganta ninnu kɛlɛ. Ɲaganta ninnu kɛlɛli kɔnɔna na dun ministère kɛlen don ka guichet unique n'an b'a f'u ma ko one stop center o 20 de bilalen bɛ Mali kɔnɔ. A bilalen bɛ dɔgɔtɔrɔso dɔw la. Ni ɲaganta y'i sɔrɔ dɔrɔn i bɛ si dɔgɔtɔrɔso ma. Ni sina dɔgɔtɔrɔso ma i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ jolenw de sɔrɔ yen. O dɔgɔtɔrɔ jolen ninnu u b'i furakɛ u b'i dumuni i ni fɛn fɛn ka kan bonya ni karama kɔnɔ u b'a bɛɛ k'i ye fu la. O tɛmɛlen kɔ ɲaganta ninnu mana an balaka dɔw sɔrɔ ou bien an balima dɔw sɔrɔ a bɛ kɛ i b'a fɔ i hakili bɛ fɛn. Karamɔgɔ dɔgɔtɔrɔ jolenw fana bilalen don yen k'olu n'u hakiliw lafaamu. N'u hakiliw lafaamula dun i furakɛra i ni hakiliw jirala ɲɔgɔn na kɛnɛya nana farikolo la. Ni kɛnɛya nana farikolo la a ma ban dɛ. Mun b'i jɛ sisan an ka ministère kɛmɛ ka manankun o dɔ bɛ d'i ma pour que i bɛ se ka yɛlɛma i bolo yɛlɛma. I bɛ se k'i bolo yɛlɛma cogo min na ka bɛn i yɛrɛ ma ka sɔrɔ i ɲugu ma don i yɛrɛ la tuguni i yɛrɛ k'a sɔrɔ don dɔ la ko ni bɛɛ kɛra kelen sisan o fɛɛrɛ tigɛlen don. O tɛmɛlen kɔ dun an ka ministère kelen don ka centre d'écoute dayɛlɛ. Centre d'écoute dayɛlɛlen don Mali fan bɛɛ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na maison de la femme, de l'enfant et de la famille Sabalibugu centre d'écoute belebele yɛlɛlen bɛ yen. Ni ɲangata y'i sɔrɔ i bɛ taa yen i bɛ lamɛn i bɛ furakɛ i bɛ si yen i bɛ balo i bɛ pɔtɔpɔtɔ fo ka taa kɛ i kɛnɛyara don pepepepe u bɛ se ka bɔ cogo min. O centre d'écoute bɛ cogo min na ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ n'o ye direction nationale de la promotion de la famille ni ɲangata ye mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔ Bamakɔ n'i sera an fɛ an b'i kunbɛn cɛ ɲin na. N'a sera maison de la femme ninnu la a bɛ kunbɛn cɛ ɲin na. An ka faaba dɔ ninnu kɔnɔ n'an b'a fɔ ko les régions o yɔrɔw la an ka direction régionale ninnu olu bɛɛ bɛ kunbɛli
cɛ ɲuman kɛ o tɛmɛlen kɔ an ka cercle la n'an b'a fɔ préfecture o n'an ka arrondissement n'an b'a fɔ sous préfecture an ka chef de service locaux fana bɛ o yɔrɔ la olu fana bɛ kunbɛli ɲuman kɛ i bi kunbɛn i bi bila i ka hakɛ bɛɛ kɔnɔ i bɛ tila ka kɛ kɛnkɛn i b'a fɔ an tɔw ministère kɛlen don k'o bɛɛ kɛ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i y'a yira k'a fɔ n'i sera aw fɛ yen nɔ a bɛ mɔgɔw kunbɛn ka ɲa aw bɛ mɔgɔw tɔpɔtɔ a bɛ mɔgɔw hakili lasigi mais ni sera yen ni problème sugu jumɛn ye violence basée sur le genre de don wa violence min bɛ ɲɛsin musow ma o de don wa ou bien violence basée sur le genre violence mana kɛ violence sugu o sugu ye o violence de don wa ou bien ni ɲangata sugu o sugu ye muso sɔrɔ bari musow ka ɲangata o tɛ kelen ye wa ɲangata suguya ka ca mais aw bɛ mɔgɔ dɛmɛ a sugu jumɛn de kan. Ne ba ni ɲangata sugu o sugu ye muso sɔrɔ n'a ye musoman sɔrɔ si an fɛ yen n ye yɔrɔ kofɔlen minnu f'u ye taa yen kunbɛli cɛ ɲuman bɛ d'i ma n'i y'i ka kunnafoni fɔ i bɛ bilasira. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn bɛ yen nin wagati in na k'aw sɔgɔlen don Sherifula TV la n ka foli ni tani belebeleba o bɛ ɲɛsin aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la ka bɛn ni aw ka wagati cogoya ye k'a yira aw la k'a fɔ nin ye émission tako fɔlɔ ye ni Ala sɔnn'a ma ntɛnɛn nata a y'aw sɔgɔlen to an na fɛn min ye tako filanan ye an bɛna aw bila o fana kɛnɛ kan ni Ala sɔnn'a ma 17h30 wagati tako filanan aw bɛ se k'o fana sɔrɔ ayiwa musow ka nin cakɛda in ka taa se denmisɛnninw ani dukɔnɔna cakɛda ma min sigilen n'o ye cakɛda ye min sigilen bɛ ka ɲɛsin an musolakaw ani an denw a ka jɛ n'an ka dukɔnɔnaw an na tangali kama ani ka an na kɔlɔsi ale ka baara an bɛna walawala aw ye ni Ala sɔnn'a ma an bɛ k'an bɛɛ bolo da ɲɔgɔn ye dɔgɔkun nata ni Ala sɔnna Ala k'o fara an si kan.